Ibrahim Boubacar Keita Mali jamana faama kɔrɔ ale seginna ka na an ka jamana la waati damadɔ furakɛli kɔni kɔfɛ Abu Dhabi jamana la. An ka camancɛ kalandenw bɛ ɲɔgɔndan min kɛ ni a lakodɔnnen bɛ baki la o kɔni kun cɛra bi sɔgɔmada in na. Kalandenw kɔni ye a jira k'a fɔ fɛn min ye ɲɔgɔndan kofɔlen ye ko a kun cɛra hɛrɛ la. Laginɛ jamana la ni waati in na fɛn min ye u ka finitigilakaw ye ni o ye polisiw ye o ni maa minnu bɛ wulikajɔ la kalata jaabi bɔlen kɔfɛ olu karin bɛ ɲɔgɔn na. Kunnafoni bakurubaw ye ninnu de ye an bɛ dɔ fara min ka diyaw ma ni Ala sɔnna ma ka kɛɲɛ ni bi Alamusa ye Rabiul Awal kalo tile 5 hijira san 1442 aw bisimila Ɲɛta TV ka kunnafoni walawalali kɛnɛ ka bamanankan na. An ka jamana camancɛ fanga ɲɛma ni o ye Bandaw ye sɔgɔmada in na ale kɔni ye baara dɔ kɛ ka kɛɲɛ ni bi Alamusa ye Octobre kalo tile 22 san 2020 kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jana sira fɛ ni a bɛ fɔ a ma ko Vision Conférence jɛkulu kun ka min kɔni ka baara bɛnnen bɛ farafinna kelenya kɔni sabatili ma ni a bɛ fɔ a ma ko Union Africaine tubabukan na. Hakaja jɛkuluba min bɛ farafinna kilebi bolo la a sɔrɔ bosoli yiriwali kɔni hukumu kɔnɔna la wasa fɛn min ye farafinna bɛn ani a kalaɲɔgɔnya o na se ka sabati cogoya min na. An ka jamana ɲɛmaa kɛrɛfɛ fɛn min ye an ka minisiri min ka baara ɲɛsinen bɛ ani jamana wɛrɛ koɲɛw ma. Hakaja malidenw minnu bɛ tunga fɛ olu yɛrɛ ka minisiriso ani ɲɔgɔn dɛmɛ fo ka taa se kɛnɛya sabatili ma ani anw ka minisiri min yɛrɛ ka baara ɲɛsinen bɛ sɔrɔ bosoli ma olu tun bɛ an ka jamana ɲɛmaa kɛrɛfɛ wasa ka se ka nin baara kofɔlen kɔni sereya baara in ni a bɛ kuncɛ kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen o kɔni bɛ bɔ a kɔnɔ ka ɲɛsin farafinna jamanaw ma. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɔra k'a fɔ ɲɛna sisan bakurubaw la k'a fɔ fɛn min ye Mali jamana ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Ibrahim Boubacar Keita a kɔni seginna ka na an ka jamana kɔnɔ yan nɔ waati damadɔ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ Abu Dhabi kaw fɛ yen nɔ wasa ka se ka taa a ka furakɛliw kɔni sabati tile damadɔ a ka fanga yarali kɔni kɔfɛ fɛn min kɔni ye farigan ye o kun ye a minɛ. An ka jɛ ka Aissata Mayiga ale ka bolonɔbila lajɛ. An ka jamana ɲɛmɔgɔkɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ni ale yɛrɛ si bɛ taa san 75 bɔɲɔngo la ale kɔni ka fanga jasora an ka finitigilakaw fɛ utukalo yɛrɛ camancɛ kɔnɔna la a ka fanga jasolen tuma min na damadamani o kɔfɛ ale kɔni ye walan sɛmɛ ni ka a senbɔ jamana ɲɛmɔgɔya yɛrɛ la fɛn min ye semaine 2 bɔɲɔngo ye an ka jamana ɲɛmɔgɔkɔrɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni ye o kɛ an ka finitigilakaw bolo o kɔfɛ u sɔrɔla k'a yamaruya septembre kalo tile 5 a ka taa Arabie Saoudite jamana yɛrɛ kan walasa ka taa ka furakɛliw kɛ a kɔni yirala k'a fɔ ko Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni seginna an ka jamana kɔnɔ kunu arabadonya wagati sufɛla yɛrɛ kɔnɔna la fɛn min ye kunnafoni dilaw ye n'a bɛ fɔ olu ma ko journaliste de l'AFP olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ye mobili convoi dɔw dalen ɲɔgɔn kɔ ko motobatigi dɔw yɛrɛ tun bɛ olu ɲɛma k'u donna Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka so kɔnɔna la Sɛbɛnnikɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna la o de la u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye garde dɔ ye garde présidentielle ma dɔ ko kɔni y'a yira u la k'a fɔ ko fɛn min ye Ibrahim Boubacar Keita ye k'o de kɔni seginna an ka jamana kɔnɔna la maa tan bɔɲɔngo olu kɔni kun jɔlen don jamana ɲɛmɔgɔkɔrɔ yɛrɛ ka da la walasa ka se ka a bisimila cogoya min na a kɔni yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita an ka jamana ɲɛmɔgɔkɔrɔ k'ale ka kɛnɛya tigilamɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka dɔgɔtɔrɔw ko olu de kɔni kun y'a laɲini ko fɛn min ye nin ma kofɔlen ye a yɛrɛ ka se ka taa jamana kɔ kan ka taa yɛrɛ furakɛ cogoya min na ko barisa u b'a fɔ mun ma ko accident vasculaire cérébral AVC ko o de kɔni kun ye a sɔrɔ fɛn min ye an ka finitigilakaw ye olu kɔni kun y'a yira k'a fɔ ko u kɔni y'a yamaruya ka taa jamana kɔ kan a ka taa yɛrɛ furakɛ ko wa k'a a furakɛli kɔni tɛna tɛmɛ kalo 1 bɔɲɔngo kan ko ga ko dɔw yɛrɛ bɛ se ka far'o kan ni kɛnɛya tigilamɔgɔw yɛrɛ ye a laɲini ko ga k'a kɔni cayalen tɛ se ka tɛmɛ kalo 3 bɔɲɔngo kan ko n'o tɛ ko n'a tɛmɛn'o kan ko fɛn min ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye k'a ka furakɛli tɔ bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛna lase an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la Mali la yan fɛn min ye CEDEAO maaw ye olu kɔni tun y'a yira k'a fɔ o wagati la ko Elhaji Ibrahim Boubacar Keita k'a bɛ taga a yɛrɛ furakɛ ka na ko wa ko olu kɔni bɛ mɔgɔw hakili sigi k'a bɛ taa ko wa k'a bɛ tila ka na a ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la i n'a fɔ colonel Maliki Jaw ale yɛrɛ kun delila k'a ɲɛfɔ cogoya min na communiqué dɔ yɛrɛ kɔnɔna la an ka jamana sɔrɔ bosobaw olu kɔni ye don bila sen kan bi ka kɛ kunnafoni di ani hakili jagabɔ ye ka ɲɛsin
kɛnyɛrɛ ye tigilamaw olu na se ka jukɔrɔma tinti u ka baara la cogoya min na u kɔni ye a ye k'a fɔ fɛn min ye kɛnyɛrɛ ye tigilamaw ye dekunba de bɛ u la u bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogoya min na ni a bɛ fɔ o ma ko financement an ka jamana jagokɛlaw tɔgɔla so o de hukumu kɔnɔna la u ye nin don kɛrɛnkɛrɛnnen bila sen ka wasa fɛn min ye kɛnyɛrɛ ye tigilamaw u na se ka jukɔrɔma don sɔrɔ cogoya min na sɔrɔ a na se ka boso ni k'a yiriwa anw ka jamana kɔnɔ teleɲɛta tɔgɔ la Aissata Bacili ale tun bɛ kɛnɛ kan a ka jatala Muniru Jire u seginna ni min ye an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Kɛnyɛrɛ y'u ka se ka jamana ka dɛmɛ sɔrɔ nɔgɔya la o de kadira kɔnɔna la cakɛyɔrɔ min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka dɛmɛ don kɛnyɛrɛ y'u ma n'o ye Fonds de garantie pour le secteur privé u ni jagomakobatigiw ye sigikafɔ kɛ u ka gɛlɛyaw kan. C'est pour que Fonds de garantie du secteur privé u kana olu ni jagokɛlaw ka échanger ka kuma ɲɔgɔnya kɛ k'a lajɛ olu ye Fonds de garantie du secteur privé aw ka baara ye jumɛn olu ka baara de ye ka entreprise dɛmɛ ka juru sɔrɔ banku bɛ juru don mɔgɔ la mais olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka juru sɔrɔ in nɔgɔya olu ka baara bɛ kɛ jumɛn o la ka garantie di banque ma ko ka juru di entreprise ma donc olu ka baara fɔlɔ ye nin ye maintenant ɲina bana dɔ nana an fɛ yen nɔ u b'a fɔ coronavirus kɔsa in na fana événement mun kɛra yan nɔ août la o y'a to entreprise ye gɛlɛyaba sɔrɔ ɲina an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ baara ma kɛ Mali la ɲina secteur privé fɛ parce que janvier février bɔra la depuis mois de mars bana bɔra yan fo sisan ni frontière ma datugu covid 19 la ani couvre-feu événement 18 kelen mois d'août kelen frontière fana fermera embargo kɛra an kan gɛlɛyaw bɛ ka juguya dɔrɔn o ka kan ka mɔgɔw kunnafoni bi ka rencontre kɛ ka solution dɔ yiru la entreprise Fonds de garantie secteur privé bi yan a bɛ se ka accompagner ka juru sɔrɔ banque la a bɛ se ka accompagner état ye fonds mun bila u ka disposition na pour que gɛlɛya mun b'o la dɔ ka se ka bɔ a la. Fonds de garantie pour le secteur privé ale sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka garantie di kɛnyɛrɛ ye baarakɛlaw ma u bɛ se ka juru sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na. Fonds garantie de don ça veut dire que anw bɛ entreprise minnu b'a a condition kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ u ka juru sɔrɔliko gɛlɛyara ka sababu kɛ banque bɛ ka sigasiga u la k'a fɔ waati yɛrɛ bɛ cogoya min na est ce que ne ka kan ka juru don nin na est ce que a bɛna sara donc ni banque y'o sigasiga kɛ a ka gɛlɛn banque ka juru don donc ni banque dun ma juru don entreprise ninnu u fonctionnel bɛ gɛlɛya bon mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ olu ka baara ko bɛna gɛlɛya donc finalement yɛrɛ jamana yɛrɛ ka sɔrɔ ko o bɛ se ka gɛlɛya bɛ se ka se fo bɛɛ ma donc pour que k'o kunbɛn donc anw bɛ fɔ nin nana o de kama ka banque ka sigasiga ka dɔ b'a la juru kan ka se ka don facilement entreprise la condition min bɛ da kan n'a bɛ fɔ intérêt n'o bɛ se ka dɔgɔya cogoya min na pour que entreprise bɛ se ka juru yɛrɛ saraliko supporter cogoya min na. Ni sigikafɔ in kɛnɛ kan maaw kumana k'u ka laɲiniw fɔ kɛnyɛrɛ ye baarakɛla dɔw y'a jira k'a fɔ ko FGSP yɛrɛ ye dɛmɛ caman de las'u ma u ka baaraw kɔnɔna la ko wa u b'u fo kosɛbɛ o la. Mais Fonds de garantie gouvernement y'a bila sur place fɛn ɲumanba don fɛn ɲumanba parce que avant permettait kɛmɛ sarada la 50 u b'o ta garantie d'an ye bon o dun tɛ fɛn dɔgɔmani ye puisque i tɛ wari sɔrɔ banque la a bɛ n'o garantie t'i bolo donc olu bɛ 50 ta an ye donc an ye maa bila ka t'u fɛ depuis baara in daminɛ fo bi a si ma fo dɛmɛ na a bɛɛ lajɛlen dɛmɛ sɔrɔ et puis dɛmɛ telima fana et puis u b'u la an ka mɔgɔw bɛn ni bɛncogo ɲuman ye n y'o de fɔ n ko baarafɛn ɲuman don mais baarafɛn ɲuman tɛ ɲɛ cogo si la n'i ye daba di maa ma n'a sɔrɔ fanga t'a yɛrɛ la ka daba sama a tɛ ɲɛ koyi donc olu yɛrɛ minnu b'a ɲɛmɔgɔya la bi Sar ni Jara an bɛ foli k'u ye ka da u ka cɛsiri kan alors o yɔrɔ la anw kɛ nisɔndiyalen don nin baara nin na mais a ka d'an ye halisa dɔ ka fara u ka baara kan puisque ni ko i bɛ PME bɛɛ financer bi Mali kɔnɔ a bɛ taa 300 milliards sanfɛ bon gouvernement ni institution consulaire bɛɛ kan k'i tigɛ di ɲɔgɔn ma ka fond in renforcer halisa. Ni kɛnɛ in kan minisiri ka nɔranbila ale fana y'a jira k'a fɔ ko FGSP bɛ kɛ sababu ye ka dɛmɛ lase jagomako-batigiw ma tumana min na n'u bɛ fɛ ka juru ɲini bankiw fɛ. Donc an ye lajɛ in kɛ pour que k'a lajɛ Fonds de garantie bɛ se ka mun kɛ secteur privé ye donc a kun tun y'o de ye donc juru bɛ sɔrɔ cogo di condition minnu bɛ juru ta la a nɔgɔya bɛ se ka kɛ secteur privé ye cogo min na
donc bi lajɛ tun bɛ o de kan bon fonds de garantie mɔgɔw y'a ɲɛf'u ɲɛna k'u ka conditions ɲɛfɔ u ka procédure ye mun ye bon ka u inviter pour k'u ka na u ka dossier déposer u b'a analyser ɲɔgɔn fɛ k'a lajɛ donc ni min bɛ se ka financer u b'o financer. Fonds de garantie pour le secteur privé ɲɛmaaw yɛrɛ y'a yira ko nafaba de bɔra ni sigi in na ko b'a ɲini chambre de commerce fɛ u ka nin sigi ɲɔgɔnna ninnu caman kɛ walasa u bɛ se ka caman ɲɛnɛbɔ cogo min na kɛnyɛrɛyew ka degun na juru tali sira fɛ. Sɔrɔ bosobaw ka nin kunnafoni tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye an ka jamana kɔnɔ jɛkulu ni faraɲɔgɔngatɔ minnu bɛ ka fɛɛrɛ kɛ ni ka dɛmɛ don Imam Mahamudu Diko k'a ka hakilinaw kɔni lafasa an ka jamana kɔnɔ o ɲɛmaaya soba ni a lakodɔnnen bɛ semasi ma musolakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la wulila ni k'u jɔ bi sɔgɔmada in na octobre kalo tile 22 san 2020 ka dɛmɛ don jɛkulu ma jɛkulu min ni olu ka kɛlɛ kɔni bɛnnen bɛ ka se ka dɛmɛ don maa minnu ni hakililabana ye u sɔrɔ u na se ka dɛmɛ cogoya min na ni mɔgɔw b'a lakodɔn amalidɛmu de la u kɔni ye u kɔngɔn fa ka taa dɛmɛ don ni yɔrɔ kofɔlen kɔni maaw ma bawo n'i ye nin kalo jateminɛ ni o ye octobre kalo ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo de don ani ka hakili to ɲɔgɔn na. Teleɲɛta tɔgɔ la Ali Kulibali tun bɛ kɛnɛ kan ani a ka jatala Basali Fuɲare u seginna ni min ye an ka jɛ k'u lajɛ. Ka kɛɲɛ ni ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye octobre kalo ani den kɛrɛfɛ kɛlɛli kalo hokun kɔnɔna na fɛn ye jɛkulu min bɛ ni o kɔni sigilen bɛ Imam Mahamudu Diko ka se ka a ka hakilaw k'u yakuya ani k'u sankɔrɔta Mali fan bɛɛ lajɛlen kɔni sanfɛ cogoya min na n'u ye diinɛ ta nasira fɛ politique ta nasira fɛ fo ka taa se jogo ɲuman danbe ɲumanya ka nasira kɔni fɛ n'u ye coordination mouvement association et sympathisant de l'Imam Mahamudu Diko dɔw yuruko ko SEMAS o fɛrɛ jɛkuluba ye musolakaw olu kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ yaasa ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ ni hakiliko gɛlɛ b'o o la fo ka taa se farikolo gɛlɛya degu bɛ minnu kɔni kan ni u b'u wele ko amalidɛmu jirala k'a fɔ ko fɛn ye malo fo ka taa se fɛn ye nɔnɔ ani chocolat fo ka taa se macaroni ani dumunifɛn caman wɛrɛ o kɔni y'o de doni yaasa ka se ka taa di fɛn ye nin ma masina ninnu kɔni ma cogoya min na. An ye denmisɛnnin ninnu ɲini ka fɛn d'u ma parce que an y'a ye k'a fɔ u ni dɛmɛ ka kan. An b'a fɛ ka ni baara in okumu kɛ mois de mars kɔnɔ n'o ye musow ka kalo ye nka bana min nana an ma se ka kɛ donc an y'a ye k'a fɔ sisan ni mois in kɔnɔ n'u b'a fɔ ma ko dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛden kalo ko k'o kɛlɛ donc an y'a ɲini ka na an denw ni an denw de ye ka na dɛmɛ d'u ma walasa k'a yir'u la k'a fɔ an musow an balakaw an yɛrɛ den minnu ye kelenya an b'a dɛmɛ se u ma an n'u ka baara kɛ ɲɔgɔn ma. An bɛ mun fɔ bɛɛ ɲɛna n'o ye Mali setigiw ye n'o ye fangaw ye ani société civile ni mɔgɔ ninnu ni dɛmɛ ka kan parce que banabaatɔw de don bana min don fana a bɛ se ka sɔrɔ an bɛɛ ka so n'i ye ninnu dɛmɛ c'est comme i yɛrɛ dɛmɛ n'i ye ninnu dɛmɛ Ala de bɛ se k'i sara ni sara tɛ mɔgɔ si bolo Ala kɔ donc u ka kumaw kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ fana mɔgɔ minnu don u dɛmɛnen tɛ kosɛbɛ ne hakili la ninnu de ni dɛmɛ ka kan bi surtout an bɛ k'a fɔ ko ka baara kɛ Mali kɔnɔ ka Mali yɛlɛma ka Mali kɛ Mali kura ye donc hakili la an bɛ se ka o baaraw okumu caman kɛ ni dɛmɛ sira ye. Ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kun bilalen don maa min de ka mara kɔnɔna na ni o ye Imam Mahamudu Diko ale yɛrɛ de kun ye a denfa ye ni ale kɔni ma yɔrɔ sɔrɔ nka fɛn min ye a yɛrɛ ka nɔrabila n'u ye Mamadu Traore n'o ye jɛkulu dɔ ɲɛmaa ye jɛkulu min sigilen fana don fɛn min ye Imam Mahamudu Diko ale ka hakilaw fana kɔni lasabatili kɔni ma nka a jirala k'a fɔ o fana kɔni ye degu sɔrɔ ni a fana kun tɛ o yɔrɔ la o de hokumu kɔnɔ fɛn min ye semasi yɛrɛ ɲɛmaaba ale kɔni ye wulikajɔ kɛ ka kuma kɔni ta ka fɛn min ye foliba ta ka ɲɛsin ni musolaka ninnu kɔni ma o ye baara ɲuman minnu kɔni kɛ nka Jacob Jimi a y'a jira hali sisan k'a fɔ ko baara dɔ bɛ yen o bɛ k'o sigi sen kan yaasa don nataw la amalidɛmu o na se ka dɛmɛba ta ka ɲɛsin u ma cogoya min na. Semasi musow de farala ɲɔgɔn kan olu de ka baara don amalidɛmu y'an bɛɛ de ka ko ye k'a fɔ denmisɛnnin minnu ni Ala y'u lajarabi ni bana ye a bɛɛ jamanadenw de don k'a yira bɛɛ la k'a fɔ wagati ka gɛlɛn nka minnu fana ta ka gɛlɛn ni bɛɛ ta ye o ye darula bɛ minnu kan tuma dɔ la fana ni lujuratɔw don olu k'o cɛsiri kɛ anw fana ka an sen dɔ la ka na ŋaniya yira kɛ ka tila k'a yira bɛɛ la k'a fɔ nin ye fasoko de ye donc an seko damayira la an b'a ɲini semasi lafasabaga bɛɛ fɛ maa o maa bɛ dɛmɛ kɛ bɛɛ ka dɛmɛ ɲɛsin amalidɛmu ma parce que u bɛ denmisɛnninw kalan u bɛ banabagatɔw kalan nka dɛmɛ min n'a bɛ ɲɛsin u ma a ka dɔgɔ donc an nana nin baara in na ka far'u kan k'u dɛmɛ wa ni Ala sɔnna semasi bɛ na baara wɛrɛw fana kɛ ka amalidɛmu dɛmɛ ni Ala sɔnna.
Amaldem soba yɛrɛ ni o ɲɛma ni u b'a wele ko directrice ale kɔni ye a ka nisɔndiya kuma kɔni fɔ nka a ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin Mali bannaw bɛɛ lajɛlen kɔni ma ka jira k'a fɔ ko Amaldem ko a bɛ yɔrɔ min na bi gɛlɛyaba b'u kan ka sabi ta nasira kɔni fɛ a bɛ dɛmɛ ɲini u fɛ yaasa u na se ka fɛn min ye Amaldem dɛmɛ i n'a fɔ semasi maaw filɛ ka baara min kɛ nin ye. N bɛ barika da Ala ye parce que ça tombe bien comme ne yɛrɛ bɛ boliboli la tile fila in na téléw ni journaliw cɛla ka cri de détresse ci parce que pandémie a ye ko bɛɛ tiɲɛ problème sociopolitique min bana ye ko bɛɛ tiɲɛ fɛn bɛɛ bɛ au ralenti ko caman tiɲɛna donc au final ne ka fond videra parce que wari min tun bɛ yen kɔsa in na de Amaldem sira dilanna sinon fɛn o fɛn tun bɛ yen a bɛɛ taara ka kɛ ka mobili dilan ni amortisseur ma kari c'est quoi roulement bɛ tiɲɛ ou bien mobile yɛrɛ b'i to bolila tout bɛ bon fallait le faire donc bref fond videra et puis donc ne commencera ka don journal ni interview journaliste wele ani min bɛ radio la minnu bɛ télé la ils ont tous répondu et ben même ɲɛta ne tɛmɛra ɲɛta fɛ yen n ye Jose wele dɔrɔn ko n ka tɛmɛ n tɛmɛra n ye fɛn fɛn wele ko n ka tɛmɛ donc pour vous dire que en fait tout le monde est disponible pour l'Amaldem et ça me fait chaud au cœur donc ne bɛ appel mi lancer donc min kɛra sisan par les femmes de la CEMAS avec leur bonne initiative, je les remercie beaucoup. Mais où est en tant que maire, où est parce que fana est démbadé. Donc si autant ni mogochama comme c'est à Nyoronke, c'est pas seulement les mamans, tu as les sœurs, les coups. À bébé on bébé c'est qu'à docker. Maya, ni ngo si ça le bébé c'est qu'à docker. À bête worko yo, à bête dumungo yo. Tal mogo minumbe peinture ke. Ni taara minnu ma pour peinture kana ni y'a fara fara ɲɔgɔn kan n bɛ se k'an ka yɔrɔ européen parce que hali ni partenaire kelen ma se k'a bɛɛ ta ni y'a dɔgɔdɔgɔnin n'a fara ɲɔgɔn kan n bɛ se k'an débrouiller en fait Amaldem mago bɛ fɛn caman na c'est comme ni denmisɛnnin min bɛ ka so kɔnɔ a mago bɛ mun na kulonkɛfɛn dumuni mais c'est la même chose c'est un centre de rééducation fonctionnelle. Ka kɛ ni fɛn ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani dɛnkɛrɛfɛ kɛlɛli kalo hokun kɔnɔna fɛn ye semasi coordinateur général Isa Kojim ale fana kɔni ye sefa wari miliyɔn 1 kɔni bɔɲɔgɔnko k'o fosi ka bɔ a jufa kɔnɔ ka se ka o kɔni di fɛn ye Amaldem maaw kɔni ma yaasa u na se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni o ye ani ka se ka lakɔliso in ani denmisɛnninw ka se ka jɔ u jigi kɔrɔ cogoya min na. An ka camancɛ kalansow kɔni ni a bɛ kuncɛ ni ɲɔgɔndan dɔ ye ni a bɛ fɔ a ma ko baki ɲinan kɔni jateminɛw ye a jira k'a fɔ ko lakɔliden ba kɛmɛ ani 30 ani 9 ani 330 ani 34 bɔɲɔgɔnko olu de kɔni bɛ ka ni ɲɔgɔndan kofɔlen kɛ ni bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn baki la baara ninnu kun cɛra bi alamisa aw kɔni hukumu kɔnɔna la anw wulila ni ka se an ka kalanso dɔw la ni o ye Darul Hadisi fo ka taa se chaîne grise ma ni bɛɛ lajɛlen ye camancɛ kalansow ye wasa ka se ka taa kalandenw fo ka taa se u ka karamɔgɔw yɛrɛ hakilina min bɛ u la ɲɔgɔndan tɛmɛnen a kɛra cogoya min na an y'o de fɔ ɲɛna kalandenw kɔni a jira k'a fɔ baara kun cɛra hɛrɛ la nka Aissata Touré ani Laji Mamadou Traoré ka baara kɛlen an ka o sereya. Camancɛ kalanso kilasi 12nan maaw ka ɲɔgɔndan min bɛ ni a bɛ fɔ a ma ko baccalauréat ɲinan san 2020 ta kun cɛra sɔgɔmada in na an ka jamana kɔnɔna na. Lakɔli karamɔgɔ kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn min ye nin examen kofɔlen ye ni o ye ɲɔgɔndan ye ko a kɛra hɛrɛ ani baden kɔnɔna na wa a kɛra kɛcogo ɲumanw fɛnɛ na. A kɛcogo ɲana parce que sariya ye fɛn fɛn fɔ an y'olu bɛɛ labato. Sariya ko lakɔlidenw kana don ni u ka sakiw ye ani telefɔniw ye centre d'examen kɔnɔ an y'o o labato ka olu bɛɛ bila saki ninnu an y'u bɛɛ bila daba la classe kɔnɔ surveillant ni maîtres ne ka centre kɔnɔ tout va très bien ne yɛrɛ ni n ka maîtres ni n ka candidat tout va très bien sariya ko ka kɛ cogo min an y'a kɛ ten examen tɛmɛ ko ɲɛna anw fɛ yan. Donc examen a ɲuman tɛmɛna yɛrɛ de incident foyi ma y'a la an kɔni an ka centre la incident ma y'a la a ɲuman tɛmɛna yɛrɛ de ayi an ma problème foyi sɔrɔ a ɲuman tɛmɛna yɛrɛ de. An kɔni na surveillance la Darul Hadisi la yan nɔ gɛlɛya ma y'a la ma kibaru kunnafoni mɛ min ye ko kibaru jugu ye a kɔni surveillance jara vraiment an b'ala deli ala k'a kɔ kɛ hɛrɛ ye an ma problème ma sɔrɔ ma mɔgɔ kibaru sɔrɔ ko problème yɛrɛ yan élèves ni maîtres ani surveillance ni centre problème kɔni ma bɔ tiɲɛ yɛrɛ la.
ali na y'a sɔrɔ examen u tɛmɛna tɛmɛcogo ɲuman na a jirala k'a fɔ grève minnu tɛmɛna ani coronavirus bana olu kɛra sababu ye ka gɛlɛya dɔɔni don ɲinan kalanko la. Kalan vraiment a ma kɛ i b'a fɔ san tɔw ta. A ma kɛ i b'a fɔ san tɔw ta parce que ɲinan kalan jɔra yɔrɔ dɔ la n'an ko ma public a jɔra ka sababuya kɛ maîtres ka grève ye. O jɔra wagati dɔ la mais a tilala ka taa. Maintenant wagati dɔ fana na bana dɔ donna an fɛ yan n'an ko ma coronavirus o kama a jɔra école fila bɛɛ la mais tuguni a tilala ka taa tuguni ka effort fourni pour que public mɔgɔw grève minnu tun bɛ ka kɛ pour que ka rattrapage kɛ o la camanba kɛra o la n'i y'a jateminɛ san tɔw la depuis juin examenw bɛ kɛ mais ɲinan i ɲɛ b'a la fo octobre. Fɛn min ye lakɔlidenw yɛrɛ olu y'a yira k'a fɔ u ma gɛlɛyaba sɔrɔ ni examen kofɔlen ninnu na wa a kɛra kɛcogo ɲuman na. Alhamdulillah an ye examen in passé bi ye a laban ye n'o ye jeudi ye bon a labanna ni philosophie alhamdulillah depuis an ye examen in daminɛ an y'a ye an ka question a bɛɛ a nɔgɔyara kosɛbɛ a nɔgɔyara yɛrɛ de a bɛ se ka kɛ dɔw bɛ yen leçon gɛlɛyala u ma sinon n'a ye question in ta k'a lajɛ an b'a sɔrɔ a caman na a nɔgɔyara kosɛbɛ. O kuma an b'a la deli an ye fɛn minnu kɛ ala kan bɛɛ sababa olu la an b'a la deli alhamdulillah ni surveillant n'an ma gɛlɛya sɔrɔ n'u si ɲɔgɔn cɛ u y'u ka baara kɛ a kɛcogo la wa bɛɛ jɔ a ka jɔyɔrɔ la alhamdulillah ni si ma bila ɲɔgɔn na wa mɔgɔ si ma minɛ ko o ye suyɛni kɛ walima dɔ taara polisi la o si ma kɛ quoi donc an b'a la fo k'ala walimadɔ la kosɛbɛ. Examen kɔni a fisayara dɔɔni mais surveillance kɔni a kun ka gɛlɛn dɔɔni dɛ mais ni si t'a ɲɛ jaabi dɔrɔn de a ɲɛ an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn ala ka jaabi ɲuman d'an ma o de y'a ɲɛ. An b'ala tanu k'ala barikada trimestre min n'an bɔra ka kɛ sisan alhamdulillah an ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ a kɔnɔ ka tila ka baara kɛcogo ɲuman dɔw sɔrɔ a kɔnɔ a baara kɛcogo ɲuman dɔ ye jumɛn ye i ye min kalan k'o dɔn ka don n'o ye salle kɔnɔ mɔgɔ min degun o nɔfɛ i ye fɛn sɛbɛn i bɛ fɛn min dɔn bon o ye baara kɛcogo ɲuman ye bon gɛlɛya dɔw sɔrɔla kɔnɔ cogo di surveillant dɔw bɛ yen olu ka ko ka gɛlɛn kojugu gɛlɛya dɔw b'a la o ye olu ta fan ye nka an bɛ ala deli a labancogo ɲuman ani kuncɛcogo ɲuman ala ko nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ma. Prévu jara surtout économie yɛrɛ bon problème foyi ma don ani surveillant ni ɲɔgɔn cɛ épreuve passera a déroulera ka ɲɛ an bɛ ala deli ala ka bagi nɔgɔya an bɛɛ. An bɛ dugawu kɛ lakɔliden minnu bɛ bagi la ala ka jaabi ɲuman di u bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ dugawu kɛ ala ka garizɛgɛ nɔgɔya seba bɛɛ lajɛlen ye ni ɲɔgɔn dan kofɔlen in na an bɛ farafinna ani diɲɛ fantɔw kunnafoni lajɛ ni waati in na. Guinekaw ka jamana kɔnɔ kunungo octobre kalo tile 21 u ka finitigilakaw ani jamana kɔnɔdenw olu kɔni karila ɲɔgɔn na a yirala ka fɔ fɛn min ye maa 9 bɔɲɛnko ye olu de bɔnɛna u nina ka daminɛ tɛnɛ na kana se ni wagati ninnu ma maa 6 bɔɲɛnko mugujugu cira olu de la n'u bɔnɛna u nina fɛn min ye polisilaka kelen ye o kɔni dɔw ye o bɔgɔ fo ka o bɔnɛ a nina maa caman wɛrɛ de bɛ minnu kɔni banana kosɛbɛ ani minɛ caman minnu kɔni karikarila u ka jamana kɔnɔna na u ka fanga sinamatɔ ɲɛmaa min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko Selu Dalen Jalo n'ale yɛrɛ kun ye cɛbɔ ye u ka jamana kuntigi kalata tɛmɛnen ninnu na ale y'a yira k'a fɔ maa 16 bɔɲɔgɔn ale y'a yira k'a fɔ maa 16 bɔɲɔgɔn olu de bɔnɛna u ni na kunungo araba dɔrɔn na ni wilikajɔba ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra wani dara ni o yɛrɛ filɛ Konakiri kɔnɔna na Ginekaw ka jamana kɔnɔ a yirala k'a fɔ kabini sɔgɔma joona u ka siraba min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko le prince min ni o bɛ dancɛ bɔ ka taga fɛn min ye fanga sinamatɔ maaw yɛrɛ ka yɔrɔ kofɔlen na kabini sɔgɔma joona fɛ u y'a ye k'a fɔ fɛn min ye sisifinman dɔw ye olu kɔni kun wulilen don ni quartier kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen na wa o quartier kɔnɔmɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kun sirannen don kosɛbɛ min ni olu tora u ka dukɔnɔnaw na yaasa fɛn min ye kɔlɔlɔ ye a kana se ka yɛlɛn u la cogoya min na Kurahuruzi maaw ka siège min bɛ Ginekaw fɛ a yirala k'a fɔ u kɔni ye o dakolonci k'o filenkolonci Ginekaw ka jamana kɔnɔ wa sira minnu bɛ yaasa i bɛ se ka taa u ka jamana yɛrɛ faba kɔnɔna na a yirala k'a fɔ olu kɔni bɔli kun ma nɔgɔn u ka jamana kuntigi Alpha Condé ale kɔni ye jamana kɔnɔdenw wele ka taga basigi ma wa a y'a yira tuguni k'a fɔ jamana kuntigi kalata tɛmɛnen min kɛra ni ale ye sebaya sɔrɔ a kɔnɔna na a bɛna kumaɲɔgɔnya ani baaraɲɔgɔnya dayɛlɛn ale ni Ginekaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ wa ni kun ye jateminɛ kɛ ka i b'a ye k'a fɔ ja dɔw maa minnu ni olu kɔni bananen don kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na olu caman de kun bɛ min ye denmisɛnninnakaw ye o ja ninnu kɔni kun bɛ boliboli la fɛn min ye bɔlɔlɔ sanfɛla ye u ka jamana ɲɛmaw olu kɔni ye kumakan lase ka yira maaw la k'a fɔ u kɔni bɛ ɲininiw na wa fɛnɛ waleya min n'a kelen filɛ nin ye a ma bɛn u ma
bi ama be o machine o kama u bɛna jɛkulu sigi sen kan min bɛna ɲinini kɛ nin koɲa ninnu bɛɛ lajɛlen na yaasa fɛn min ye nin dantɛmɛ wale min n'a bɛ u ka jamana kɔnɔ a ka se ka ban cogoya min na dantɛmɛ wale min ni o sababuya tɛ dɔwɛrɛ ye jamanakuntigi kalata min kɛra u ka jamana kɔnɔ octobre kalo tile 18 wagati la ni dantɛmɛ wale ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔla o de senfɛ. Burkina jamana kibaruyaw la ni jamana ɲɛma kalata min bina kɛ Burkina ni o bɛ bɛn novembre kalo tile 22 san 2020 kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko yanni o kɔni cɛ ko fɛn min ye fanga sinamatɔ ma olu kɔni kun ye laɲini kɛ k'a fɔ ko fɛn min ye kalata gafe min bɛ yen ni o kɔni labɛnlen don Burkina ka se ka maa dɔw kɔni ɲini maa minnu bɛ yen ni o tɛ fanga fɛ wa o tɛ fɛn min ye fanga sinamatɔ maaw fɛ yaasa olu ka se ka na kalafili gafe in ka se ka a kɔni sɛgɛsɛgɛ cogoya min na o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ o dɔnnibaa 22 bɔɲɔgɔnko ko olu kɔni kun bilala ka taa Burkina yaasa ka se ka taa o ko kɔni laraweli kɛ cogoya min o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ o ka laraweli bɛɛ lajɛlen kɔni banle kɔfɛ o kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye kalafili gafe min ni a labɛnna ko fɛn min ye kalafili gafe ko a kɔni ka ɲi wa a bɛ se ka kalafili nata in a bɛ se ka a baaraw kɔni kɛ o y'a jira fana k'a fɔ ko fɛn min ye ka se ka kalafili gafe in lajɛli ko o kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka a jateminɛ o bɛ min wele fichier électoral n'a sɔrɔ ani o bɛ taa ni ɲɔgɔn ye tɔgɔ minnu bɛ a kan ni o fana bɛ sɔrɔ fɛn min ye kalafili gafe ninnu kɔni kan o y'a jira fana k'a fɔ k'a jateminɛ fana ni ani Burkina sariya sunba ni o bɛ taa ni ɲɔgɔn ye fo ka taa se fɛn min ye diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen ka bɛnkanw kalafili na sira la n'a sɔrɔ o ni o bɛɛ lajɛlen bɛ taa ni ɲɔgɔn ye o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ maa minnu ye kalafili gafe in kɔni jateminɛ o nana ye k'a fɔ ko fɛn min ye maa 6,000,000 maa 490 ani maa 926 bɔɲɔgɔnko ko olu tɔgɔ cogoya de kɔni sɛbɛbɛ fɛn min ye kalafili gafe in kɔni kan k'a fɔ ko olu de kɔni na kala kɔni ta wa o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ maa minnu ye kalafili gafe ninnu kɔni bilasira maa 22 minnu fana taala a laraweli kɛ u y'a jira k'a fɔ ko u ye baara ɲuman kɛ wa u ye baara kɛ fɛn min ye jɛliya ani kileriya kɔni kan o ka fɔ cogo la ko hali n'a sɔrɔ gɛlɛya dɔw bi kalafili gafe in kɔni kan o tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ yen ni olu fatula ka se ka olu tɔgɔ kɔni jɔnjɔw kɔni sama ka bɔ a kɔni kɔnɔna na ni a jirala k'a fɔ olu bɛ t'i jɔ fo maa 300 ani muga bɔɲɔgɔnko kɔni ma ko hali n'a sɔrɔ gɛlɛya yela o la ko nka o bɛ kɔni bi min kɔni fɔ kuma laban na o de ye kalafili gafe in a labɛnlen don wa a bɛ se ka kalafili nata in kɔni kɛ Burkina kɔni kɔnɔna na. Nigeriakaw ka jamana kɔnɔ n'i ye jateminɛ kɛ nin wagati laban ninnu na a gɛlɛyan bɛ yen kosɛbɛ u ko n'i ye jateminɛ kɛ ka i b'a ye k'a fɔ nin wagati laban ninnu kɔnɔna na fɛn min ye gɛlɛyaba ye a binnen bɛ ka taga ɲɛsin Nigeriakaw ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnena maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɛlen don ka wulikajɔw boloda yaasa fɛn min ye polisilakaw ye u bɛ ka tɔɲɔ min ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ka se ka o kɛlɛ fɛn min ye polisilaka ninnu ye a yirala k'a fɔ kunna sininko u kɔni ye marifaciw k'o ta k'o ɲɛsin denmisɛnninnakaw ma minnu kun bɛ u ka tagama la yaasa k'u ka dusumakasa yira min ni o kɛra sababuya ye fɛn min ye maa 10 ye olu bɔnɛna u ni na i n'a fɔ Amnesty International b'a fɔ cogoya min na ni o ye jɛkulu min sigilen don adamadenya yɛrɛ hakɛw la tangani kama fɛn min ye u ka jamana ɲɛmaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ fɛn min ye maa caman ye olu de ye bɔnɛna u ni na fɛn min ye maa caman ye olu de ye bɔnɛna u ni na wa kununko tile 3 couvre-feu o dayɛlɛnna u ka jamana kɔnɔ u ko ni jateminɛ kɛ k'a la i b'a ye k'a fɔ nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ nka fɛn min ye u ka jamana kuntigi Muhammadu Buhari ye halisa ale kɔni tɛ ka bɔ ka kuma o waleya min ka maa caman de gan i kamana ni wagati laban ninnu kɔnɔna na ni bingani wale min n'a bɛ ka taga ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma finitigilakaw fɛ a yɛrɛla k'a fɔ fɛn min ye jaw ye ja minnu bɛ yen nɔ ni maaw kɔni joginnen don ani maaw minnu n'olu salen don olu ja ninnu kɔni bɛ tɛmɛtɛmɛ n'a bɔlɔlɔ sanfɛ fan bɛɛ lajɛlen na nka o n'a bɛna ta fɛn min ye u ka jamana kuntigi Muhammadu Buhari halisa ale tɛ ka kuma fɛn min ye jamana maaba wɛrɛw ye olu kɔni ye ka kuma lasela ni a bɛ fɔ ale ma ko Femi Adesina ale ko k'ale bɛ maaw wele basigi la jamana kɔnɔna na wa a ko k'a bɛna jateminɛ kɛ fɛn min ye jɛkulu ye k'o sigi sen kan min ni o bɛna kɛ sababuya ye ka se ka nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlɛ ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na maa dɔ ni ale yɛrɛ tɔgɔ de ye ko Adewale wa ale ye politiki kalan o dɔnniya caman b'a la wa sanfɛ kalanso karamɔgɔ dɔ don ale y'a yira k'a fɔ ale kɔni jɔrɔn bɛ kosɛbɛ fɛn min bɛ Nigeria ni wagati laban ninnu kɔnɔna na wa ko ni jateminɛ kɛ k'a ye fɛn min ye u ka jamana kuntigi ye ale tɛ ka bɔ ka kuma ko o bɛ se ka kɛ jɔrɔba de ye ko walasa dan ka se ka kari ni waleya jugu ninnu bɛɛ lajɛlen na u ka jamana kuntigi ale de kan ka bɔ ka kuma fɛn min ye maaw ye ka se ka u dusumada. L'Amérique jamana kungango la jirala k'a fɔ fɛn ye l'Américaw ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ n'u ye Barack Obama ye ni jateminɛw y'a ye k'a fɔ ale de ye jamana ɲɛmaa ye ni san laban ninnu na l'Américain bɛɛ lajɛlen kɔni bi maa min fɛ ka tɛmɛ fɛn ye o caman kɔni kan jirala k'a fɔ a ye lasigi dɔ kɛ araba tɛmɛlen fɛn ye o ka dugu dɔ la o bɛ min wele ko Philadelphie wa jirala k'a fɔ a ka o lasigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa fɛn ye jamana ɲɛmaa kalata min bɛna kɛ l'Amérique jamana na ka se ka a ka dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin maa ma ani maa min ye baara kɛ ka tɛmɛ k'ale to jamana ɲɛmaaya la ni
o ye Joe Biden kɔni ye o de hokun kɔnɔ a ye sɔni sigi ni lasigi kɔni kan ka se ka jalageba kɔni da ta ka ɲɛsin maa min be n'u bi l'Americains ka jamana ɲɛmaaya la bi n'u ye Donald Trump kɔni ye a ka kuma kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ fɛn ye Donald Trump a ye waati min kɛ fanga na a ma maa si kɔni dɛmɛ ni a yɛrɛ tɛ a kɛmɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛsin a yɛrɛ ma k'a yɛrɛ ye jamana mara kɛ lemuruba ye k'a dɛbɛ a yɛrɛ kɔni d'a ma ko ɲɔ tɛ a ma foyi kɛ maa wɛrɛ kɔni ye. Ni bɛna dansigi aw ka bi don kunnafoni la ɲɛta TV ɲɛmɔgɔyaso ye min fara ɲɔgɔn kan aw ka kunnafoni hukumu kɔnɔna la halisa an bɛ foli ni tanuni de lase aw ma ka kɛɲɛ ni aw ka danaya ye ka anw sugandi ni ka ɲɛta TV kɛ aw ka kunnafoniw ta yɔrɔ ye an ka jɛ ka dugawu kɛ jamana ala ka kulusuma ni ala sɔnna ma waati wɛrɛ ni na aw na ɲɔgɔn sɔrɔ bamanankan kunnafoni walawalali kɛnɛ kan.